An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 na mɛ kalo don bi o tile 18 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye selifitinin kalo ye an balada k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 10 na don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kalo in tile 11 ka se tile 12 ma ko fanga dafiri baara dɔw n'o ye ka fanga girinkari k'o baaraw kun ɲinina k'a fɔ k'o bɛna sigi sen ka ɲɛ san ka jamana ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na waleya min y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ kulu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɔn kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Segu Tunkara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ sariya ka bolo kan k'a sɔrɔ kɛ dɔ taara damakasili sɛbɛn don a kama kununko bɛn kɛra k'o la Segu Tunkara ale kanabilala kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Mali ministre ɲɛma Dr Shokali Kokala Mayiga ale tun ta mɛ Dubaïkaw ka jamana masakɛ Masa Ramani ka wele siralen ma dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen ale tun ta m'o janaja la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ minnu bɛ sen na bi CEDEAO ye gɛrɛntɛ min sigi ka ɲɛsin an ka jamana ma kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na ka se k'olu kɔni kuncɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na Lassana Bamanankan n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na fanga dafiri an ka jamana gouvernement ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko fanga dafiri baara dɔw olu kɛra ŋaniya min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kun taara ka ɲɛsin furanjɛla fanga ma o baara min n'i y'a sɔrɔ k'o kun kɛra labɛn ye kalo tile 11 ka se kalo tile 12 tɛmɛnen na ko wulikajɔ kɔni sera ka kɛ jamana maa ɲɛmaw fɛ ka se ka janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo kan u tun b'o baara min kɔnɔ na k'o kɛra so ka se ka tɛgɛ da maaw kan u y'a yira k'a fɔ ko nin min kɛra e ka dɔn ko a kɛra ka dɔn k'a fɔ furanjɛla fanga u ka cɛsiri ni u ka kɔlɔsili yɛrɛ kɔnɔ na k'o de kama ko tɛgɛ sera ka da i ka dɔn k'a fɔ maa ko fɔlen ninnu ka wa ko jalabatigiw b'a la cogo min na maa dɔw b'a la ten hali n'i y'a sɔrɔ olu ka tɛ jalabatigi ye a finitigilakaw de tun ye a ko yɛrɛ labɛnba ye wa u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka u minɛna nin sen fɛ k'i ka dɔn ko ne jateminɛ ko nazara jamana dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tubabu jamana dɔ ko a na kɛ o kɛ bolo di ɲɛmaaba kɔnɔ na ka se ka nin waleya in kun kɛ fanga ka se k'a dafiri nka maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka yalima jɔnni de b'a fɛ an bɛ waati min ko bi ka se ka wulikajɔ kɛ tuguni ka se ka Mali kɔni ne k'a bila minɛnkura kɔnɔ na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ kɔsegin minɛ ye nin min kɔni n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaaw ka fɔ la k'olu ye wulikajɔ kɔni kɛ wa maa caman bɛ i ka dɔn tɛgɛ dara olu kan ka ban wa u bɛna i ka dɔn ka larawulibaw ka se k'olu sigi sen ka bɔdaw ka taa se yɔrɔ caman na ka bala ka ye yɔrɔw la lakana kɔni ka se ka taa fɛsɛfɛsɛli baaraw kɛ k'o bɛna kɛ u y'a yira k'a fɔ hali bi u bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi kɔni k'i ka dɔn sigi tɛna kɛ k'o lajɛ ka se ka fɛɛrɛ bali kɛ ka basigi bala kɔni cogo an ka jamana kɔnɔ k'o tɛna kɛ cogo si kelen na an balana k'a fɔ u ye nin baara min n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka kɛ fato de caman bɛ yɛrɛ ɲininka la yalima nin min bɔlen filɛ ka kɛ nin bɔra fa jumɛn de fɛ ka kɛ kalo tile 11 ka se kalo tile 12 ma fo ka na se an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi i ka dɔn maa ma b'o kalama nka maa caman ka fɔ la k'i ka dɔn sɔrɔsilakaw don olu ka ko kɔni k'a ti girin kuma kɔlɔmɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn fɛn b'a fɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma yarabi an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala ka basigi ani lafiya k'o na k'an ka jamana k'a bɔ i ka dɔn k'a fɔ ŋaniya bolo kan ŋana min bɛ n'a bɛ dankari jamana ka taa ɲɛ na nin baara minnu n'i y'a sɔrɔ n'olu bɔra ka kɛ min ye Fizimali ye Brahima Berté olu y'a yira k'a fɔ ko nin min kɛra u ti jɛnna u b'a kɔn an k'u lamɛn. Brahima Berté an bɛ bɔ ka déclaration ba kɛ Fizimali tɔgɔ la Front uni pour la sauvegarde et l'intégrité du Mali déclaration in de condamnation don ka yira k'a fɔ an Fizimali an ye kibaruya min mɛn an ka ɲɛmɔgɔw da u ye communiqué min bɔ k'a fɔ dɔ tun bɛ fɛ ka dankari an ka furankɛ fanga in na n'o ye transition ye ka bɔ ka condamner an Fizimali an ka hakilila n'an ka taabolo n'o an b'o kan depuis 2012 n'o ye k'an ka cɛfini tabaw lafasa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu y'o baara min daminɛ n'o ye Mali kunnawololi ye ni bi Afrique bɛɛ b'i yɛrɛ y'o kɔnɔ k'a ye k'a fɔ o tagabolo la dɔw bɛ fɛ ka dankari o fanga na o tuma anw t'an yɛrɛ y'o kɔnɔ an bɛ bɔ k'a condamner n'o ye k'a kɔn depuis son excellence le colonel Assimi Goïta président de la transition a ye kumakan kelen fɔ
an b'a ɲini ka maliyɛnw hakili lajigin o la surtout la jeunesse. A ko ni ale Asimi ni baara in tiɲɛna ale bolo o kɔrɔ b'a yira a tiɲɛna sifinnakaw bolo, ni baara dun tiɲɛna sifinnakaw bolo a tiɲɛna sijɛw bolo. Parce que den masa bɛɛ cɛ ani muso u ɲɛ jɔyɔrɔ ye denw de ye n'o ye sifinnakaw ye. N'a fɔra bi alhamdulilayi ala ye sifinnaka di Mali ma, maliyɛn bɛɛ tun bɛ kule la ko ala ka mɔgɔ di Mali ma, dirigeant di Mali ma min bɛ se ka Mali bɔ nin gɛlɛyaw kɔnɔ. Alhamdulilayi ni ala y'o dirigeant d'an ma bi, maliyɛnw ye min ɲini a bɛ k'o baara kɛ bi. An b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan. Ni wagati in tɛ farafarali wagati ye, ni wagati in tɛ kɛlɛ wagati ye. An balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye min bɛ tali kɛ Burahima la, a y'a fɔ cogo min na. An bɛ dugawu kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o da kɛra an ka jamana na, fɛn o fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ basigibali ani k'o cogo an ka jamana kɔnɔ na, ala ka Mali kisi o kɔlɔlɔ ma. N'an bɔra yen kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen n'a yirala k'a fɔ k'olu de tun b'a fɛ ka fanga dafiri baaraw kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ n'o ye finitigilakaw ye ko tɛgɛ dara minnu kan olu de filɛ. Colonel min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Amadu Keyita la, CNT la i ka dɔn k'a fɔ ale tɔgɔ b'a la, ka taa se Baba Aga Mohamed ale ye sema ma ye, sous-lieutenant min bɛ tali kɛ Musa Kojo la fo ka taa bila capitaine Drissa Kone ani ka dɔn k'a fɔ lieutenant Mohamed Samaki ye, ka taa bila Sidiki Tarawele fo ka taa se ka dɔn k'a fɔ Amadou Diallo. Ko ninnu ma kofɔlen ninnu k'i ka dɔn ko ninnu de tun ye wulikajɔ kɛbaaw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun b'a fɛ ka njuguti jagati ka se ka don fanga na ka girinkari. Nka kunnafoniw na ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na hali bi a tɔ ma kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka wulikajɔ ta. Fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana in ka se ka bila basi o minɛ kɔnɔ la. An bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala ka kolosuma. N'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ sarakisɛ min n'o kun taara kabini i ka dɔn k'a fɔ Elhadji Ibrahima Bubakari Keyita ka se ka fɛɛrɛ balile tigɛ sɔrɔsiw ka minɛnko o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. A yirala k'a fɔ ko min kɛra ko wulikajɔw kɛra i ka dɔn k'a fɔ o dongo juguyaw ni i ka dɔn k'a fɔ yuruguyurugu dɔw donna o ko kɔnɛ na. O kɛra sababu ye kununko an ka sariya bonba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Cour suprême ye olu ka wulikajɔ kɛ sɛgɛsɛgɛliw kun taara ka ɲɛsin maa dɔ ma n'i y'a sɔrɔ o ye sɔrɔsi ɲɛmaa dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Musa Bɛma Keyita ale kɔni wulikajɔ kɛra kununko ni k'ale bila ka taa kaso la. A yirala k'a fɔ ko wa minɛni wɛrɛw bɛ sen na hali bi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ finitigi kunda ka taa se minnu bɛ n'u tɛ finitigi kunda ye ni sanni feere tɛmɛna i ka dɔn k'a fɔ maa o maa ka bolo kan n'i y'a sɔrɔ a sugu bulon k'e kɔni nɔ bɛ yala ko fɛɛrɛ bɛna kɛ jamana fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ hali bi sariya tigilamaw fɛ ka se ka tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Musa Bɛma yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a ye i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka ɲɛmaaya kɛ i bɛ ka ale tile la o kɔfɛ sɔnni fanga ka dafiri minisiri ta dɔw kɛra n'i y'a sɔrɔ jamana kun kalifalen bɛ maa damadɔ ma minisiriw sɔnni i ka dɔn k'a fɔ olu ka sigili kɔnɔna na tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba la o waati la minisiriya jɔyɔrɔw la nka tɛgɛ dalen filale kan ko o k'a damatɛ dɛ an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen min ye Mali jamana ministre ɲɛma Dr Sogɛl Ko Alamaiga tun taa mɛ Dubayi o taali cɛ dɔ yɛrɛ olu ka masakɛ masa Ramani ka wele min sera ale ma ka taa an ka jamana ɲɛma o tɔgɔ la ka taa i ka dɔn ka janaja baaraw kɛ o kɔfɛ an ka ministre ɲɛma ye kuma min fɔ segiliw kɔnɔna na o filɛ. Ya do Émirats Arabes Unis président ka jamana ɲɛmaw ba Cheikh Zayed Mali triba de do ale visite ba dɔ kɛ Mali la a bɛ san dama dama bɔ ko avenue dɔ bɛ a tɔgɔ de b'a la avenue Cheikh Zayed donc k'aw bɛɛ b'a dɔn ala y'a kalifa minɛ la o bɛ tile dama dama bɔ donc président de la transition y'a mɛn don min na a ko malgré que gɛlɛya bɛ jamana kan sisan fo Mali délégation ba dɔ ka se yan ale yɛrɛ tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la ni Mali peuple bɛɛ tɔgɔ la ka taa Sangafo la Émirats Arabes Unis président kura Mohamed Zayed ka ka foli f'a ye ka dugawu kɛ Taba ye ka a dayɔrɔ suma an selen président kura ko a diyara ye kosɛbɛ k'ale sigira n'o ye parce que ale yɛrɛ ɲɛna Afrique jamanabaw teribaw minnu bɛ Émirats Arabes Unis bolo Afrique la Mali b'u la donc o ma bali ale la k'a fɔ k'a bɛ Mali président de la transition fo ka Mali peuple bɛɛ fo e ka jamana tɔgɔ la parce que sisan ale de sigira président ya la ka tila k'a fɔ ko président de la transition hakilina ye mun ye o ye teriya min bɛ Mali ni Émirats Arabes Unis cɛ kɔrɔlen dɔ ka fara o kan coopération min bɛ an ni olu cɛ dɔ ka fara o kan Émirats Arabes Unis président kɔrɔ a ko n k'a fɔ président ye ko ale disponible len don bi teriya ni balimaya min tun bɛ Émirats Arabes Unis ɲɛmɔgɔw n'u ka peuple ni Mali ɲɛmɔgɔw n'u ka peuple k'ale b'a fɛ k'o lakuraya k'o sinsin k'a fɔ ko a ye min kɛ ko a ma bali ale la parce que teribaw minnu b'u Mali b'u la Afrique la donc assurance du président de la transition le colonel Assimi Goïta an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Sogɛl Ko Alamaiga ni tun y'ale kan ye
fɛn fɛn ka dɔ ka fɔ jamana ninnu ka tigɛdi ɲɔgɔnma ye hali bi ala k'o bila siratigɛ jɛlen kelen kan ka hinɛ ka dɔ ka fɔ masakɛ min n'i y'a sɔrɔ n'ale ntanya nana ala ka hinɛ ni silama furu bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra ye min ka dɔ ka fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra n'i y'a sɔrɔ ni k'o don kalan da fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kasaraw mana maaw sɔrɔ ka wulikajɔw kɛ ka se ka kasara ninnu kunbɛn o kɔni kɛra faraɲɔgɔnba ye o kɛnɛ kan min ka maaw bɔ mali fan caman fɛ ni ka n'a kɛnɛ kan min ye Yuma ye ale ka dɔ ka fɔ maa ye maa min bɛ yen n'ale tun b'a ko ju la kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye ko madame Sise Yuma ne ye projet PCH ɲɛmɔgɔ ye ji ka kɔlɔlɔ ka ca a kumaba fila o ye ji ka walankatali ani ja ye donc bi lajɛ b'o de kan lajɛ in bɛ ka kɛ autorité du bassin de la Volta ani hydraulique ani structure tɔ olu bɛɛ ka représentant ni Mopti ni Banangara région mɔgɔ olu bɛɛ de ka représentant nana parce que yanni bi ka se u ye mɔgɔ dɔw de recruter olu ye baara dɔw kɛ a thème fila kan n'o ye inondation ni sécheresse ka baara dɔw kɛ o carte dɔw dilan na o de bɛna yira mɔgɔw la ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ye fɛɛrɛ minnu kɛ pour que o résultat sɔrɔ o bɛna yira mɔgɔw la n'o yirala mɔgɔw la mɔgɔw bɛ kalan tuguni a carte kɛcogoya la n'o kɛra mɔgɔw bɛna faamu k'a fɔ ko nin bɛ yen u bɛ scénario yira donc o scénario de mana yira sisan mɔgɔw kan ka a lajɛ an ka tagabolow la an ka document politique ni plan d'action na ka olu ta en compte pour que ja ni ji walankatali kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. An balona ka fɔ kɛnɛ in kan min ye lieutenant colonel Jango ye ale bɔra Mopti marabolo kɔnɔna na ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye baara in ye cogo min an ka lamɛn. Ne tɔgɔ lieutenant colonel Jango Keita ne Banangara programme civil ɲɛmɔgɔ ye projet dɔ bɛ yen ko mise en valeur du fleuve Suru an b'o de lajɛ kɔnɔ ka ɲɔgɔn hakilinaw falen walasa changement climatique mun bɛ yen sisan pour que baara bɛ se ka kɛ fleuve Suru n'a laminiw na an bɛna jɛ ka papier dɔw labɛn n'an bɛ fɔ olu ma ko plan d'action de lutte contre les inondations et la sécheresse. An b'o labɛnw de la mun ye anw ta ye a la protection civile anw ta ye sauvetage ye ni ji ye tiɲɛni kɛ ka taa mɔgɔw dɛmɛ k'u bɔ a kɔlɔlɔ la o welewele kan an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye numéro dɔw b'an bolo n'an b'o wele ko numéro d'urgence dɔ bɛ yen 69 69 0020 dɔ wɛrɛ bɛ yen 80 0012 01 o numéro fila in ni kɔlɔlɔ sera mun ma ji tiɲɛni sira fɛ ni y'an wele an bɛna dɛmɛ don i kan an laɲini ye mun ye o ye ka population yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ ni ji ye tiɲɛni don kun u yɛrɛ dama ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ kɔlɔlɔ la yanni an ka se yen. An balona k'a fɔ ni tun ye Jango ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ sababu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an ka jamana kuntigi kɔrɔ Modibo Keita Masa Rahamani ka wele siralen ma o kɛlen kɔfɛ ni ka san 45 di k'o dafa min ye ka dɔ ka fɔ laadaw la tilenna an ka jamana kɔnɔ na tɔn min bɛ n'i y'a sɔrɔ yɛrɛ wolo ye olu ye wulikajɔba kɛ ni ka taama kɛ ka taa sɛlɛ yɛrɛ la baara in kɛra kɛcogo jumɛn de la Siri Kuyate b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Taama in kun ye fɛn kelen de ye o ye k'a fɔ Modibo Keita a n'a jɛ olu de kɛra mɔgɔ ye minnu sɔnna k'u yɛrɛ di k'an ka faso bɔ bolo la o yɛrɛ di hukumu kɔnɔna na o kɛlɛla ni juguya dan ye o kɛlɛla ka se ka nkalon dɔw la o kɛlɛla fo a bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ Modibo Keita binna mɔgɔ y'a minɛ o ni san cɛ ko san 40 ani san 5 san 40 ani san 5 kɔ a yira k'a fɔ tɔgɔcɛnw ni ko caman cɛra k'u sɛgɛrɛ an dun y'a kanu k'a fɔ ko ka bila o minɛn kɔnɔ a fɔ ma ko le rétablissement de l'histoire o ka kɛ o nɔ kan an y'a kanu an minnu ye sifin ye Modibo y'a jigida minnu fana kan an ka wuli ka jɔ sira min o ye kɛlɛ min ta o ye sira min tagama o ye kɛlɛ min kɛ o kɛlɛ an ka se ka saraka bɔ ka se ka tiɲɛ bange bi o bɛ k'a ka bɛn san taali san 45 ma yɛrɛ wolodugu su dɔ an para kanu k'a fɔ sifinnakaw diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ ko ta kun ye na sira min fɛ tiɲɛ min dugura an ka se ka tiɲɛ labɔ bi o de kama an ye tagama kɛ ka bɔ Bamakɔkura gitɔrɔnba la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ bi kaburudon na o de kɛra laɲini ye. An balona k'a fɔ Siri Kuyate ni fiɲɛli kan u y'a fɔ cogo min na ani kolokuru filɛ ɲama kan ye don dɔ na timiya jamana kuntigi kɔrɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Modibo Keita ye wulikajɔ min kɛra olu fɛ hali bi diɲɛma b'a la ka kulo nɔfɛ ala ko hakililaw n'o ye ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'a sabati n'an bɔra ye min ka dɔ ka fɔ sigikafɔ min bɛ yen n'o bɛ ka dɔ ka Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO gɛrɛntɛ min bɛ a bɛ se ka wuli kumaw cayara nka an bɛ don min na bi ko fɛn in n'i ye jateminɛ k'a bɛ sira kan sira min bɛ yen n'i y'a dɔn o y'a nɔgɔya sira ye Adama Ben Jara Sente Mayale ale ye kuma min fɔ o filɛ. An ta y'an ka jamana ye nka
kɛlɛ fɛrɛ bɛɛ tɛ fɔ yɔrɔnin kelen an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ni min fɔ don sera o bɛ kɛ donc an bolo kumaw bɛ ka avancer kibaruya minnu b'an bolo wa an b'a jigiya ko dɔgɔkun nataw la ni Ala sɔnna ɲɔgɔn faamu bɛna kɛ donc kuma bɛ ka munumunu kosɛbɛ mois minnu fan fɛ par voie de presse an ye information minnu sɔrɔ kalo 16 kalo 18 kalo 20 fo kalo 24 donc a b'o fourchette de kɔnɔ kuma ɲɔgɔnya bɛ ka kɛ an bolo an ka laɲinibaw ye min ye jamana kɔnɔ o baaraw bɛ se ka kɛ pour que an bɛ taa ɲɛfɛ an bolo l'ami de ton ami n'est pas forcément ton ami et l'ami de ton ennemi n'est pas forcément ton ennemi u b'a fɔ ko fɔri ye Faransi sago ye ko Faransi bɛ fɛ ka Mali firi Faransi guerre bi Mali ka san 10 b'a kɔnɔ sisan an bɛ k'u labɔ k'u di diɲɛ ma parce que an bɛ ka jɔ an jɔyɔrɔ la anw ka tila ka taa Faransi sago dɔ fɛ k'o ka kɛ sababu ye pour que k'i da ɲuman don pour que cogoya min na ɲɔgɔn faamu min na caman tɛ k'o faamu donc anw kɔni bolo géopolitique n'a tiɲɛw don quoi mɔgɔ dɔw bɛ ci dɔ la ko dɔ kama mais a bɛ se ka kɛ ci wɛrɛ la ko wɛrɛ fɛnɛ kama parce que jamanaw ka jɛw bɛ yen mais bɛɛ fɛnɛ kelen kelen n'i ka relation bɛ yen bɛɛ kelen kelen n'i ka intérêt bɛ yen i bɛ min lafasa n'o t'i terre dɔ in ka intérêt ye quoi yɔrɔ caman na n'i y'a jateminɛ États-Unis ni Faransi ka position bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais jamana min kɛlen ka Faransi minɛ a tigɛ la sinon Faransi ye fu de ye o diɲɛ kɔnɔ États-Unis de kɛlen ka Faransi minɛ a tigɛ la a ka den don a taara n'a ye deuxième guerre mondiale kɔfɛ ka veto d'a ma ka tila k'a bonya diɲɛ kɔnɔ a b'a to a ka bi anw kan ale b'i jɔ a kɔfɛ k'a dɛmɛ mais o États-Unis kelen yɛrɛ yɔrɔ dɔw la ni Faransi bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hali anw fɛ yan Z5 Sahel la u ma bɛn kan kelen kan donc siratigɛ caman fɛ yɔrɔ caman bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc pour dire que jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tɛ i b'a fɔ adamaden ko quoi jamana kow tɛ ten quoi an bɛ fɛ mɔgɔ caman k'o faamu an ka solution de ɲini quoi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Ben Jara kan ye an ka jamana bɔ nɔgɔ la u bɛ sabati sira min fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bi tajiko gɛlɛya kɔni e ka dɔn kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya san kɔni maa min ye duguba kɔnɔ yɛrɛ lajɛ bi dɔw bɛ wuli ka jɔ bɛlɛyɛlɛ ka gasoil tajiko gɛlɛya bɛ den nka gasoil yɛrɛ bolofa bɛ u kan o baara min bɛ sen na ani o kɔfɛ hali ni y'a sɔrɔ a bɛ tajibondo dɔw kɔnɔna na olu kɔni baara olu bɛ baarabila la maa dɔw b'u ka sira di ka taa se tajibondo ninnu ka baarabila kun ye fɛn min ye gɛlɛya b'a la cogo min na an ka dɔw lamɛn. ne yɛrɛ tile fila ye tan ne tɛ ka se ka baara kɛ gasoil ko kosɔn a ma ɲɛ ko ne yɛrɛ taara ne yɛrɛ tora minnu na gasoil ɲini na ka taa station dɔ de la ka n ye 400 di ofisi ma min bɛ kɛ permanence la ne taara ne ye bidon damadɔ sɔrɔ o yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ a yɛrɛ kɛra chance yɛrɛ ne bolo ne y'a sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ la gasoil yɛrɛ senna ka ban a sɔrɔ gasoil ko kɛlen b'an bolo baara yɛrɛ. ale bɛ ka se a ɲini na dɛ ne ka taxi yɛrɛ dɔ bɛ ɲini ka don gasoil ko la a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ ne taa yɔrɔ k'a banna essence yɛrɛ fɛnɛ o bɛ ka gɛlɛya. an t'a sɔrɔ dugu kɔnɔ yan an bɛ taa fɔ bakɔlaw la an b'a sɔrɔ station dɔw la an t'a sɔrɔ station dɔw la carburant ko yɛrɛ bi gɛlɛya sugu bɛɛ b'a la. bon an ye transporteur an bɛ taxi de boli sɔgɔmada in na an ye gasoil ɲini depuis kunun an m'a sɔrɔ yara wali yɛrɛ la an taara bɛn ni citerne dɔ jɔlen an y'an jɔ k'o kɔnɔ depuis 8 heures ne bɛ yen 10 heures de bɛ yen sa yɔrɔ o ma nɔgɔn. effectivement an bɛ grève la mais gasoil bɛ an kɔni bolo gasoil bɛ Shell la gasoil bɛ Oryx la gasoil bɛ Total la mais an bɛ grève de la ni grève banna mɔgɔ bɛ se ka gasoil sɔrɔ mais ni grève ma ban a ma nɔgɔn dɛ mais n bɛ se ka mun fɔ n'o ye négociation niveau ye pour le moment avancé tɛ yen négociation yɛrɛ tɛ yen n'i taara direction b'a fɔ ko non ko olu tɛ anw ka employeur ye ko gérant ni anw ka employeur ye n'i taara gérant fɛ yen gérant fana bɛ a fɔ ko non k'u tɛ se ka convention in appliquer anw yɛrɛ taara an b'an kunbɛn an b'an jaabi bon pour le moment négociation tɛ yen grève bɛ ban le 19 à partir de 0 heure n'o banna an bɛna illimité de daminɛ ni Ala sɔnna ma saison tigi ye mun ye ou bien mɔgɔ min kan ka problème ɲɛnabɔ o bɛ dɔn sen ni Ala sɔnna ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye tajiko gɛlɛya ka taa se taji feerelaw baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya b'u kan n'o de kama taji bɛ ka gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn fɛɛrɛ ye Ala k'o sɔrɔ a la n'o tɛ a kɛlen bɛ bi maaw tɛ se ka taa ko tɛbɛ yɔrɔ caman na dɔrɔmɛ tɛ jamana kɔnɔ na wari tɛ yen gɛlɛya bɛ yen wa tajiko fana ka gɛlɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ jɛkuluba min b'an ka jamana kɔnɔ na n'o ye Haut Conseil économique social o ɲɛma Yakuba Katile ale kun bɛ ka dɔn k'a fɔ taama na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o taara n'a ye Malabukaw fɛ yen o kɔnɔna na e ka dɔn min y'an ka jamanatigi ye ko maliden minnu bɛ yen olu ye foli ta ni ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaba ma o senfɛ ka tila kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn d'a ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛna folici don jamana ɲɛmaa bolo Yakuba Katile a nanen kɔfɛ ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. an ye min faamuya dɔrɔn n'u ye ci minnu don an da o de ye k'a jira président na a ye action de refondation ko min n'a y'a daminɛ u b'a dɛmɛ u b'a kɔ u bɛ dugawu k'a ye fana Ala k'a ɲɛ a bolo o nisɔndiyalen n'o y'an ka maliyɛn minnu bɛ Guinée équatoriale Malabo u ye trophée dɔ de d'a ma o trophée an kana kɛ n'a d'a ma min b'a jira k'a fɔ olu nisɔndiyalen don baara min bɛ kɛ wa u b'a kɔ fana u b'a dɛmɛ pour que a kɛ ɲɛ a bolo pour que jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya la a bɛ se ka bɔ tɔɔrɔ la an bɛ se ka sini
an kunkolo kɔta fadenw jɛra yɔrɔ wɛrɛ la o de an nana kɛ na o de bonya de lase a ma n'i bila la ci la i bɛ ci lase an nana kɛ na o ci de lase a ma an ka ci in yɛrɛ lasilan kɔfɛ a fana y'a jira na a diyara ye o kɔrɔ ye k'a bɛ kɛ min kɛ a bɛ kɛ faamuya mɔgɔw fɛ a bɛ kɛ min kɛ fana hakili b'a la ko ko ɲuman don donc n'an bɛ an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se ka fanga sɔrɔ an bɛ kunnawolo sɔrɔ a la an ka jamana a bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ a la a b'a dɔn k'a fɔ kow kɛ can jamana problème kɛ can mais a kɛra cogo cogo a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ don kelen u bɛɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'an y'a daminɛ ka ban n'an bɛɛ lajɛlen jɛnna k'a dɔn k'a fɔ an ka kan nin baara in kɛ k'a se a dan na n'an y'a daminɛ ni min bɔra ye ni min kɛra la u bɛ taa dɔwɛrɛ bɛ na u bɛ dilan donc yanni ka taa transition ba hakili b'a la ko caman bɛ o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc n'an bɛ a ɲɛsin o ma hakili b'a la jamana a bɛna bɔ bolo la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yakuba Katile ni tun ye ale kan ye a fɔra cogo min na ɲini fɛn ala ka don sɔrɔ fɛn yarabi ala ɲini fɛn ala k'o don sɔrɔ da fɛ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ sɛgɛ ni yaka waati bɛlen kɔnɔ na u bɛ se ka don i ka dɔn k'a fɔ ɲɛta da fɛ kɛlɛ tigilakaw minnu ye surasi denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u b'an ka lakana denmisɛnnin n'o ye surasilakaw ye kabini i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ kalan surasiya yɛrɛ baara kalan u ka kalan senfɛ n'o ye Prytanée ye o ekɔlidenw olu bɔra nin waati laban ninnu kɔnɔ na ka baaradege dɔw k'olu sigi sen kan o senfɛ a ma dɔ b'u ka sira de ka taa se ɲɛmɔgɔ dɔw ma an k'u lamɛn. Chargement banna maintenant sa n bɛ directeur kɔnɔ n'o y'a fɔ ko ordre di n k'a ci donc n bɛ sɔrɔ k'a ci wa. An ye dispositif de destruction saba de ta donc o dispositif ninnu nafa ye mun ye et comme on le dit combat kɔnɔna na économie des moyens donc a détonateur kelen il se ka objectif caman détruire ɲɔgɔn fɛ donc o système ani o de kɛ sisan. Adama dɔn prisonnier militaire la an bɛ kalanjɛ kɛ mais an bɛ sɔrɔsɛ kalan dɔɔni fɛnɛ kɛ o sɔrɔsɛ kalan bɛ laban min na ni minnu bɔra n'olu bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔsɛ ye o ka fisa pour que u ka se ka sɔrɔsɛ dɔɔni dɔn o sɔrɔsɛ minnu bɛna dɔn donc au brevet fitini ani brevet kɔrɔbalen donc o de bɛ d'u ma pour que u ka se k'u ka sɔrɔsɛ kalan tɔ lase sanfɛ kalan na sɔrɔsɛ kalan ye min ye au fur et à mesure a bɛ dɔnniya kɛ ka taa donc ni ninnu fɛnɛ ka niveau de donc u ka niveau min b'u permettre u bɛ se ka taa sanfɛ kalan kɛ donc u filɛ nin ye u bɛ 11e na u bɛ 10e na u bɛ 9e na donc n'olu fɛnɛ u ka kalan kɛ ka se a b'u permettre n'u sera sanfɛ kalan na a tɛna gɛlɛya u bolo. Ne ye mun ye a ye nisɔndiya parce que an y'a ye ninnu ni si hakɛ mun na o ye baara min kɛ commandement min kɛ sur le terrain o kan ka fɔ parce que ni si hakɛ n'u sera ka nin dɔn ça veut dire que a tɔ a bɛ nɔgɔya u bolo ça veut dire que sini an bɛ se ka compter o kan sini Mali olu bɛ se ka Mali sauver. Nin cɛsiri a dɛmɛna an ka ɲɛmaabaw parce que an ɲɛ b'a la sisan nɔ armée bɛ ka taa ɲɛ donc o hakilina ye k'a daminɛ duguma kalan na fo laban na bɛɛ ka se ka jɛn ɲɔgɔn fɛ Mali la fɛn lamɔ de denmisɛnnin n'a lamɔna ka ɲɛ a kɔrɔbalen bɛ baara ɲuman kɛ donc maintenant kɔni moyen bɛ bila an ka disposition na pour que nin baara nin ka se ka kɛ nisɔndiya ye an nisɔndiyara a baara tagabolo la. An baladan k'a fɔ ni tun ye surasiya yɛrɛ kalanyɔrɔ o lakɔlidenw u degɛrɛ ka dɔ ka fɔ marifaci baaraw la ni wulikɛjɔ minnu bɛ senna bi sango ka se k'u kɛ siniɲɛsigi ye o tun y'a kunbɛda an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya an baladan k'a fɔ ale o minisiri y'a sɔrɔ o ye musolaka ye madame Wadije Fune Kulubali ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ɲɛkɔrɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na gɛlɛya minnu bɛ musolakaw kan ani u kan ka mun ni mun de kɛ ani jamana yɛrɛ bɛ cogo jumɛn de la ministre ye min fɔ an ka Fune Kulubali lamɛn. Min ka jugu ni a bɛɛ ye a degun gɛlɛyala musow de ma kosɛbɛ parce que jadi mana kɛ cogo o cogo a mana gɛlɛya cogo o cogo cɛ kelen bɛ se ka bɔ du kɔnɔ ka taa mais ni jadi bonyana ni muso k'a bɛ taa hali n'a jɛla bololaminɛnw kɔ fɛn dɔ bɛ yen a tɛ se ka taa k'a kɔ don o la n'o ye denw ye a ka ca Ala fɛ ni nin jadi sugu bɛ bin fɛnɛ jamana kan walejugu kɛbagaw u bɛ fɛn min kɛ n'a bɛ gɛlɛya o ye musow lajabali ye miliyarden min ma mɛn kulo la Mali bɛ bɔ bolo la wa société civile fɛnɛ bɛ dɛmɛ a réinsertion na après la guerre an ma nin si ye nin kɔfɛ an kɔni ye mun ye an ye sɔrɔsiw kɛlen ka Mali fa tɛp i ta o ta yɔrɔ bɛɛ i bɛ dunanw ye i ta o ta yɛrɛ bɛɛ i bɛ maramafɛnw ye mais anw bɛ ka continuer ka ɲɔgɔn fa wa dunan ninnu fɛnɛ bɛ ka na an bara n'a bɛ f'u ma ko bandiw jihadisme tɛ nin ye ninnu ye bandiw de olu bɛ ka continuer u bɛ k'an ka sɔrɔsiw lajaba jeunes minnu bɛ kɛlɛ la terrain kan galabu sigila minɛnw tora ka na dɔɔni dɔɔni formation bɛ ka kɛ mais aw
anw bɔlen kuma jumɛn k'a fɔ partenaire jumɛn ko anw ni ka baara bɛ jɔ bi u m'a fɔ mɔgɔ si ye mais maa min nana tiɲɛni na n'a y'a ye ɲuman bɛ ka yɛlɛn a kan a tigi tatɔ la a bɛ fɛn dɔ fɔ wa fɛn dɔ sɔrɔ ka fɔ sɔrɔsiw b'o au niveau de la bi parce que u bɛ ka se u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ ka terrain minɛ dɔɔni dɔɔni ka taa mais dingɛ tɛ se ka fa don kelen a tɛ se minnu nana k'olu bɛ se ka an dɛmɛ ni san 8 san 9 u ma se ka fosi kɛ fo ko tɔ de juguyala kosɛbɛ ninnu minnu sisan nɔ kalo dama dama dɔn minɛw bɛ ka na cogo min a bɛ ka na ten an jamana sɔrɔ mun bɛ se ka an dɛmɛ min bɛ se ka formation kɛ an ka sɔrɔsiw kunna min bɛ se ka minɛn di an ma an sagoya la aw ko k'o fɛnɛ tɛ kɛ ne ta dɔn aw bɛ mun wɛrɛ ɲini aw ka Mali bɛ se ka diya jamana jumɛn ka maliyɛnw yɛrɛ bɔ an b'o kɛ la an bɛ fɛ musow ka caya mairie la an bɛ fɛ musow ka caya assemblée min bɛna sigi nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ fɛ musow ka caya kɔnɔ an bɛ fɛ musow ka caya gouvernement kuraw nataw kɔnɔ parce que muso mana kuma cogo cogo décision bɛ ta yɔrɔ min n'a man ca yen a man ɲi femme conseillère n bɛ aw a k'aw jija n'aw bɔra k'aw jija bɛɛ k'a jija a ka dɔ k'ale tun bɛ yen parce que n'i bɔra fɛnɛ ka n'i jɔ ten ka kɛ tɛgɛrɛ foyi ten a tɛna dɔn k'i bɔra dɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye wedijalakaw furumuso Funɛ Kulibali a fɔra cogo min na n'a ma ɲɛ n'i taara ci la ci kana fisa ni yɛrɛ ye o y'a kunba de o y'a fɔ cogo min na min y'an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira min fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Segu Tunkara ale tun bɛ ka dɔn ka fɔ sariya ka bolo kan wulikajɔ tun kɛra maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ y'a yɛrɛ ka fɔ ale de tun y'a wele bɔgɔ jeni ka damakasi sɛbɛn don o tun ye Maliki Konate n'o ye kunnafonidila ye an b'a lɔn k'a fɔ o kɛra waati min na tun bɛ kan in na o kɔfɛ communiqué procureur n'i y'a sɔrɔ sariatigi min bɛ sariatigi tɔw bɛ lamɛnni k'ale la wele bilalen tun b'a ma ko ka taa n'a ye u ɲɛkɔrɔ wulikajɔw kun kɛra fan bɛɛ fɛ nka kununko sigikafɔ kɛra fura ye Segu Tunkara a labilala tuma min na n'i y'a sɔrɔ ni baaraw kɛra ni bɛn kɛr'u la a ka lafasalikɛla n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ maître Cheikh Umaru Konare la ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Segu Tunkara kun minɛna nin y'a tile 2 ye k'a gardien k'a hɛna an taara lajɛ k'a dɔn mun de kɛra kuma ɲɛfɔra an ye dossier nana procureur fɛ yan 24 la an ni procureur sigira o senfɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko plainte dɔ de kun donna Segu Tunkara kama mɔgɔ fɛ min filɛ nin ye n'a bɛ wele ko Maliki Konate ni bɛɛ b'a fana dɔn ne yɛrɛ dɔgɔnin an ye ɲɔgɔn faamu an ye kumaw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye furuku minnu kun bɛ u mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ an y'o kuma fɔ k'o ban ayiwa bɛɛ yafara ɲɔgɔn ma dossier bilala n'Ala sɔnna ma min kɛra o ɲɔgɔn wɛrɛ ti kɛ an yɛrɛ bɛ yafa ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ka maliyɛn bɛɛ fo parce que bɛɛ wulila nin ko in na pour que tiɲɛ ka bɔ yafa ka kɛ Ala barika la Segu Tunkara waati min na n bɛ ka kuma u fɛ a libéré la ko banna pewu. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'a ka journalidonna kan ye maître Cheikh Umaru Konare ni tun y'o kan ye o kɔfɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ de tun ye damakasi sɛbɛn don a nɔfɛ o ye ka dɔn k'a fɔ an cakɛɲɔgɔn Maliki Konate ale yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. Maître y'a fɔ cogoya min na an tun ye plainte la don Segu Tunkara kama nka komi y'a fɔ cogo min na sigikafɔ nana depuis ni lansara tile kɔfɛ an tun bɛ procureur fɛ yen an tun bɛ k'a ɲɛfɔ je crois que maître y'a fɔ cogoya min na yafaw delila mɔgɔ ma ni kɔni ye silamɛ ye i kan ka yafa fɛnɛ et ni Segu yɛrɛ an y'o kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye n'u yɛrɛ y'a mɛn procureur ye conseil caman di cogoya min na bɔlɔlɔ sanfɛ la a ka se ka utiliser ka ɲɛ mɔgɔw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye mɔgɔw ma cogo min na ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana ma cogoya min na cogo na maaw ka se o taasira fɛ je crois que fɛn wɛrɛw fɛnɛ tɛ ne bolo ne kɔni yafara en même temps komi a fɔra cogo min na ko jugement bɛ kɛ an ko a ma tiɲɛ yɛrɛ la ni yafa kɛra ka ban ka a kow to ten je crois que politologue yɛrɛ n'o ye Segu Tunkara ye a y'o de fɔ k'a ye kumakan faamuya Ala sɔnna an bɛnna mun kan o de ale ni ne yɛrɛ an fila bɛ jɔ cogoya min na mun b'ale fɛ ale b'o fɔ mun bɛ ne fɛ ne fɛnɛ k'o fɔ an fila bɛɛ lajɛlen ka taa so kɛ fɔli kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'u bɛ ka ko ninnu lajɛ olu k'a faamuya ko kɛra cogoya minnu na ani fɛnɛ faamuyali mun kɛra a kɔnɔ ni fɛnɛ an yɛrɛ maliyɛn dama an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn ka se ka u bɔlɔlɔ sanfɛla ye ka se k'a dilan ka ɲɛ a bɛ se ka ɲɛ maliyɛnw ye cogo min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Maliki kan ye dɛgɛ o dɛgɛ ka di bɛndɛgɛ o ka di n'a bɛɛ n'a ka dɛgɛ ka ban min mankan ti bɔ a fɔra cogo min na Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya kɔnɔ n'an bɔra ye doni ca mobili dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye sɔmɔkolo k'a fa mobili ani maaw k'i ka dɔn mobili kɔni tigɛra ka cun min ka dɔn k'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ o yɛrɛ tun bɛ mobili kan ale bɔra ni ka kuma fɛ ko gɛlɛya min kɛra la o kɛra mobili cɛn nka foyi ma kɛ maa la yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ e jɔni. Ne tɔgɔ Yɔrɔ Togola ka bɔ Buguni. Yɔrɔ Togola an ye kunnafoni sɔrɔ mobili dɔ n'o ye donita mobili ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra Wasolo marabolo kɔnɔ na a kun dalen Buguni kan ko mobili in bɔra ka ben
ndene sufala fɛ ka dugu jɛ tarata la a ko kɛra cogo di a kɛra Ablaye Kulubali komi ne ye jura débrouiller n bɛ Somakolo san kɛ ne ka patron ye Yusu ye wari di ma ka na ko n ka na Somakolo salen kɔfɛ a ye mobili bila ka na nɔfɛ ntɛnɛn mobili nana ntɛnɛn sufɛla an ye mobili charger ka ban mobili charger la 22h 23h bon ala y'a kɛ mobili bɔra Woroji n'o ye Mali dugu laban ye ka taa Laginɛ yanfan fɛ bon mobili bɔra Woroji k'i kunda Filamana kan dugu ni yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ kilo 20 de don san ka bɔ Woroji ka na se Filamana n'o ye Sangare ka dugu ye n'o ye Mali dugu kumaba fɔlɔ ye ka bɔ Laginɛ yanfan fɛ mobili nana don balancement la ka mobili chargelen don Somakolo la ka bin ko ne kɔni kɛra ten mobili ye benni min kɛ maa ma gɛlɛya sɔrɔ a benni kɔnɔ na alhamdulillah Ablaye Kulubali maa ma gɛlɛya fosi sɔrɔ parce que mobili kun tɛ borina mobili chargelen kɔ chauffeur bɛ nana dɔɔni hakilisigi kɔnɔ mobili nana jigin dingɛ dɔ kɔnɔ ko mobili resori foroko de panna ka bɔ kɛra donni giriya kama mobili kɔni filila ka mobili bɔ ka bin komi a fana kun tɛ borila o kama fana kun fɛn ma mɔgɔ si sɔrɔ mɔgɔ 3 kun bɛ sanfɛ n'o chargeur ye foyi mun sɔrɔ an yɛrɛ dugu jɛlen an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se mobili banni ma ka doni bɛɛ bɔ a kɔnɔ tuma min na an bɛ yɔrɔ min na bi kana sira tɛ yan n'a fɔra k'a fɔ ko an jɔ denmisɛnw dahirimɛ bɛ boroborini na tu kɔnɔ ka na ye k'a fɔ mobili min bɛna nɔfɛ o mobili ko fana doniko ka kɛ maɲumako ye vraiment o dɔrɔn b'an na an kɔni bɛ laɲini kɛ halisa an kɔni bɛ se ka balo hɛrɛ la cogoya min na an mago de b'o la Ablaye an kɔni b'i fo an balɔdan k'a fɔ kunkolo kan ka to fɛn min na ni dɔ yɛrɛ ma to la banfula k'o ye ala tanu ye min ka dɔn k'a fɔ kasara tiɲɛ don a foyi ma ɲi nga ne ma ni ma tola mama jonge o yala ala tanu ye yara bela kan kiti kasara yɛrɛ ma n'an bɔra ye fara ɲɔgɔn kɛra million tambo ɲango jamana ɲɛmaaw fɛ ka se k'o don bɛn ni kelen ya da fɛ min an ka seko ni dɔnko tigilama olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ dɔnkilidalaw ye k'o ko sigi sen kan o kɛra i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔnba ye ni ka kɛ kalansen ye ka duw kɔrɔ o baara min bɛ sen na min i ka dɔn k'a fɔ Yisako ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn baara in sigi kun ye ka kulomadɔ don artiste ma n'an y'o kɛ an mago bɛ bɛn de la jɛmu in yɛrɛ sigi kun ye bɛn ye artiste fana b'u ka baara kɛ Mali artiste ka baara senfɛ kuma bɛɛ u bɛ baara kɛ an ka communauté bi sinsin cogoya min na an ka tabiyakɔrɔw tun ye mun ye bɛn sababu bɛn sigili kan bɛnɲɔgɔnya sigiɲɔgɔnya teriya fɛn fɛn bɛ don ya kɔnɔna la sinankunya k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc anw ye artiste denmisɛnnin damadɔ fara ɲɔgɔn kan nin programme in kɔnɔna na an n'olu bi jɛ ka baara in kɛ n'an n'olu jɛra ka baara in kɛ a bénéficiaire ye jɔn ye bénéficiaire ye maliyɛnw de ye parce que n'an ye clip réalisé a bɛ bɔ an ka Mali telew de la an ni écoledenw bɛna jɛ ka baara kɛ denmisɛnninw u kunkolo la bɛn ye mun ye olu fana b'o baara kɛ donc ni artiste bɛ jɛ k'o baara kɛ u b'a bila kogo sanfɛ u bi don u dontɔ b'a ye u bɔtɔ b'a ye donc baara in bɛ o de kan an bɛɛ ye maliden ye Mali ka di an bɛɛ ye an bɛɛ mɔnna Mali diya ɲɛ sansi de kɔnɔna la an bi wagati la bi min ka gɛlɛn an bɛɛ ma ayiwa an bɛ se ka mun de kɛ bi anw maliyɛnw an kelen kelenna fɛn fɛn a fɔra k'an ye 20 millions ye maliyɛn kelen kelenna fɛn fɛn bɛ se ka mun de kɛ anw jɔyɔrɔ ye nin ye a la ayiwa an nana o jira jama la an balɔnna k'a fɔ nin tun ye Yisako ye a fɔra cogo min na wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana ninnu kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na ka Mali lafiya ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo karamɔgɔ Abdoulaye y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Inde jamana kɔnɔ k'olu ye wulikajɔ kɛ nin dɔ français kɔnɔna la k'a yɛrɛ k'a fɔ min kɔni ye olu ka alikama kɔni ko o tɛna bɔ ka taa diɲɛ jamana si kan nin waati na bawo a yirala k'a fɔ Inde jamana ale bɛna jɔyɔrɔ 2nan na min ye alikama o sɛnɛni o bunakun kɔnɔna ye o de kama u ye wulikajɔ kɛ ka se ka dan sigi a la nin waati na n'an bɔra an bɛna États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ États-Unis marabolo min don Californie marifaci dɔ kɔni kɛra a kɛra église dɔ kɔni kɔnɔna la cɛlaka dɔ fɛ a kɛra sababu ye ka se ka maa kelen ka o kasara a nin na ka se ka mɔgɔ 4 wɛrɛ ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi n'an bɔra an bɛ taa Pakistankaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o bɛ senna Pakistankaw fɛ nin waati na a yirala k'a fɔ min ye funtɛni kɔni ko a degré bɛ ka bonya fo ka fɔ a to ten a kɔni kɛmɛ sababu ye maaw kɔni bɛ kulela fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw ka fɔ la ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Pakistan ale jamana kɔni kɔnɔna la bawo funtɛni degré k'a bɛ taa fo 50 walima 50 ani a n'a kun ka fɛn na n'an bɔra an bɛna farafinna an b'a dɔn k'a fɔ min ye Zimbabwe jamana kɔni ale dɔnnen ni jamana min ni kungosogo ka ca ye kosɛbɛ a yirala k'a fɔ kungosogo min ka ca ye i n'a fɔ sama ko min ye Zimbabwe kɔni ko bɛ wulikajɔ la nin waati na walasa ka se ka sama ɲi n'o ye sama gɛlɛ ka se k'o feere bawo ko o camanba kɔni bɛ sɔrɔ olu fɛ yen fɔcogo wɛrɛ la ko a magasin kɔni caman b'u bolo ye ko nka ko kami san 1989 ani 89 ko min ye diɲɛ tɔnba min na ale bɛ jago kunna n'o ye kungosogo olu ka kɔɲɛ
fɛnɛ ɲɛnabɔlu ye olu kun y'a yira k'a fɔ ko min ni sogo ninnu olu ka feereli ko a ka jɔ pewu nin waati laban na Zimbabwe jamana kɔni bɛ wulikajɔ la o ko bɛ se ka wuli ka bɔ yen olu bɛ se ko samaɲu feere cogo min na n'an bɔra an bɛna Moritani ka fɔ an b'a dɔn k'a fɔ Moritani musolakaw bɛ wulikajɔ la walasa dɔ ka fara u ka hakɛ kan kunnafoni ka fɔ la ko min ye Moritani muso ye ko jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ ko muso de ka ca kosɛbɛ Moritani kaw fɛ ka tɛmɛ cɛlakaw kan ko nka ko n'a ta ko musolakaw kɔni ko olu kɛmɛ bolokɔfɛta fɛn o tuma ka wulikajɔ ka joona joona dɔ bɛ se ka fara u ka hakɛ kan cogo min na jamana ka cakɛdaw kɔnɔna la karamɔgɔ Abdulaye Kulubali nin bɛ dan sigi an ka jamana kɔnɔ kunnafoni la bi sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la diɲɛ kɔnɔ na ko ni t'i ka digiɲɔgɔn tɔgɔ dɔn k'i b'a fɔ n dɔ ma ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka basigi lafiya k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ka n ka jamana kɔlɔsuma